Monsieur Mamadou Tangara, bi Sikaso, disons la vérité, e mako tɛ présentation na tuguni bilen. I ye défi caman relever Sikaso, i ye koba caman kɛ Sikaso, i donna kobilen caman na, mais Ala y'a to i bɔla kobilen ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la. Bi sɔgɔmada in na, an ɲɛ b'a la, association AJPM maaw o bɔla Bamakɔ spécialement ka na jɔnjɔn caman d'i ma, ka trophée d'i ma, ka médaille d'i ma. Bi Sikaso dugu kɔnɔ, a ye nisɔndiya jumɛn de lase e ma nin sanga in kɔnɔ? Vous savez, ni alhamdulilayi rabil alamina, n bɛ Ala fo dɔrɔn parce que ale de ye ko bɛɛ latigɛbaga ye. Ɲɛna ko o ko n'a fana kɛra ni Ala b'a a ko la, i bɛ barika d'a ye fɔlɔ. Ninnu ka na, nin y'u siɲɛ filanan de ye. Fɔlɔ u nana di, a b'a sɔrɔ j'étais en service, j'étais encore maire. Mais ensuite u nana ka na kɛ une deuxième fois, n tɛ maire la. N bɛ se k'a fɔ ne ni maire cɛ fana, parce que n ka députation fana, ça fait un an, on n'est plus député, sinon plutôt 3 ans. A kalo 3 de ye nin ye, a san 3 de ye nin ye, mais députéya fana jɔra. Bon, quel que soit alpha, ne hakili la, mɔgɔninfin, i bɛ ɲɛta de ɲini, i tɛ kɔtaga ɲini. N'olu y'a ye k'a fɔ nin ko bɛɛ kɛra, nin ko bɛɛ dar'i kan, ka taa ye hali bi tu restes égal à toi-même, ne hakili la k'a fɔ o ye nisɔndiya de ye. I b'o ko kalifa Ala taala de la. Ne ka ko bɛɛ kalifalen don Ala la. Donc ala o tɛ se ka ne bɔ n jɔyɔrɔ la, o tɛ se ka ne bɔ n jogo kan. I ye ko ta kɛ n sɛgɛrɛ cogo cogo, n b'a sara Ala la, n bɛ segin ni n ka ko jogo de ye. Bon, u ye jogo minnu ye, ne hakili la, o jogo de kɛra sababu ye ka na trophée ninnu di ne ma. Bon, u ye kɛ fasoden ɲumanya min ye, hali bi u y'a ye k'ale bi o kanu de bɛ n na. Donc u nana ka na trophée ninnu di ma. Ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'a yir'u la k'a fɔ véritablement, hali bi Ala k'u sara saraba, o ye Ala taala ye. Hali bi Ala ka si di, ka kɛnɛya di jamana ni, Ala k'a suma, Ala ka jamanadenw, Ala k'u kan bɛn kelen ma, Ala ka ɲɛmɔgɔ, Ala k'u se jamana in kɔrɔ cogoya bɛɛ la, ka se ka jamana nin jɔ a sen kan, parce que jamana nin bɛ yɔrɔ min na bi, a sɛgɛnnen don. Jamana nin fana, a bɛ min ɲini bi, o ye réellement bɛn ani kelenya ye. An kun b'o de dɔn ka kɔrɔ. A ye n'an ka to dun, a ye n'an ka baro kɛ, ani na an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ, an kun b'o de dɔn. Mais jamana fara fara ni kɔni fɛ, hali bi an bɛ Ala deli, hali bi Ala kana n'o waleya ye Mali kɔnɔ, Sikaso yan principalement. Hali bi Ala ka bɛn ni kelenya sabati Sikaso k'a ɲɛ Mali kuturu bɛɛ la. A ka to b'a la. Salamu. Merci, monsieur le maire. Merci beaucoup. À la prochaine. À la prochaine.